siratigɛ min bɛ yen ka kɔrɔ hali sisan o kelen de bɛ yen a sira ma bila hali sisan ala ko tiɲɛna a degun fana bɛ population kan en réalité. Finitigiw y'a jira k'a fɔ o don k'u ye wulikajɔ caman kɛ Mondoro fanfɛla la ani ka dantɛmɛ walebagaw dɔw ayiwa bɔnɛ u niw na nka nin siratigɛ nin a ma jugu ninnu bolo o degun bonya sigidadenw kan a bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔ ni welekan jumɛn b'i bolo k'a lase furancɛ fanga ma a ko la. Degunba min bɛ population kan suma sɔngɔ de bɛ ka yɛlɛ hali sisan ɲɔ san kilo min kun bɛ 10,000 na bi a taara 12,000 la malo o fana taara 10,000 na a san kelen donc degun de bɛ ka bonya ka taa sukoro tulu fɛn bɛɛ de sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ don o don parce que ni fɛn tɛ wajibi a sɔngɔ bɛ yɛlɛ donc o degun de bɛ population kan bi en réalité donc hali sisan an bɛ an ka welewelemada da an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ni ɲɛ ɲini bɛ se ka k'a la cogoya min na o ka k'a la parce que en réalité population degunna fɔ ka se degun kɔni kelen ye o b'a la bi n'u bɛ se ka solution min ɲini nin ko la parce que hali sisan kuma kɔni bɛ ka kɛ parce que ne bɛ deli k'a fɔ ka kɔrɔ sɔrɔdasi ka baara tɛ kuma ye i bɛ baara kɛ ni population lafiyara ale yɛrɛ de b'a kuma fɔ n'a kɛra population min bɛ degun kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ bɔ k'a fɔ alhamdulillah bi kɔni ani kunu tɛ kelen ye mais e yɛrɛ bɛ ala k'a fɔ n ye nin kɛ n ye nin k'a sɔrɔ population ale b'a degun kɔrɔ de la population b'a degun kɔrɔ la degun na foyi ma bɔ a la en réalité an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ minnu kun datugulen don olu bɛɛ datugulen b'u nɔ na hali sisan si tɛ ka bɔ donc sira min tigɛlen don Dongaza ni Ombori cɛ ani fo ka taa Gawo cɛ a sira o datugu kelen de bɛ hali sisan a ma dayɛlɛ fɛn kɔni ma yɛlɛma an fɛ yen pour le moment an bi yan an bɛ lafiya de nɔfɛ n'an yɛrɛ lafiyala don min na an yɛrɛ b'a fɔ